Nin ye an ka podcast sennaɲɛko 85nan ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nataniyɛli Danbele fɛ. Bi juma avril kalo tile 18 san 2025 an ka verset kalanta o bɛ bɔ Ezayi kitabu la. Ezayi sura 53 a verset 5. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko nka a joginna an ka jurumu kosɔn, a ɲɔɲɔna an ka tilenbaliya kow kosɔn, tɔɔrɔ min bɛ hɛrɛ lase an ma o bira ale kan. An kɛnɛyara a birintili fɛ. Bi don sanumanba in na an ka an hakiliw jigin ka kɛɲɛ ni sɔngɔ gɛlɛn min bɔra an ka kisili sɔrɔli kosɔn. Yesu Kirisa sɔnna tɔɔrɔw ma. A ma sɔn sabula ko a jalakilen tun don, nka a sɔnna walisa ka hɛrɛ lase an ma, ka kɛnɛyali ani ɲɛnamaya banbali lase an ma. Nin saraka ye taamasiyɛn jɔnjɔn ye k'a jira ko Ala ka kanuya o ye kanuya dafalen ye diɲɛ mɔgɔw bɛɛ ye. Welekan an ka waati kunkurunin dɔ ta ka miiri gwɛngɛjiriko la, ka jɔ an ka jurumuw na ani ka an ka jɛɲɔgɔnya kuraya ani ka tugu Kirisa nɔfɛ ni dusukun ye min bɛ wale ɲuman dɔn kɛ. Jijali ye nin ye ko Kirisa ka hɛra o ka e dusu fa bi. I hakili to a la, i kanulen don, i kumabɔra ani i hɔrɔnya la Yesu Kirisa joli barikama fɛ, o min ye sagaden joli ye kɔni. Kana siga fiyewu i sɔngɔ gwɛlɛn na, bawo sankolo o ye a sara bɔ, ko o kow bɛɛ kɛra i ye. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkili ye.